أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. إن الحمد لله نحمده سبحانه ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهديه الله فهو المهتدي ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا ثم نصلي ونسلم على الحبيب البشير محمد المصطفى وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته غر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم البعث والنشور وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. أمبي الله تعالى تنوكا ولمندو كنيني مسوالا فكم بسوابا ما فوتا ونكتا ونينغن تبلا جلنا أمبي كشيني نما تشامنيني الله فيكو شورا كجونا منديكا jomin kada ye katime dan fen bɛɛ kan n'a ɲɔgɔnma da ɲɔgɔn tɛna dan tuguni n'o de ye abalqasimi muhamadul bashir sallallahu alaihi wasallam jomin do ni sella ka siɲɛ kelen pe alaw taala bɛ seli ka siɲɛ tan n'o bɔra ye ala ka diɲɛ kɔnɔ an bɛna suran kura daminɛ sura min n'a bɛ f'a ma ko suratu tin. suratu tin nin sura ala y'a tɔgɔ da tin. dɔɔninkɛla fan caman bɛ kɔrɔ min da tiini na o ye toro de toro yɔrɔ denmisɛnninw caman ma toroju ye sisan n tɛ burusi kɔnɔna ka dɔgɔ toroju kun tɛ yɔrɔ min na dɛ fa kun bɛ da talen na dɔw yɛrɛ ko jinɛ yiri don ko ni su kora a denw bɛ kɛ sanu ye ne m'o fɔ dɛ n ko dɔw ko ten tuma ko jinɛ yiri don mɛ sisan a tununa dɛ a man ca burusi kɔnɔnaw la tuguni ko toro caman y'a ko ye nka suran kɔnɔ kɔrɔ yɛrɛ bɛna y'a la mun t'o ye o tuma k'alaw taala ye suran tɔgɔ da tiini na tiin ko toro kofɔli dɔɔninkɛla fan caman bɛ mun kan ko sura ye maka sura ye a fana bi bɛn aya 8 de ma i n'a fɔ an bɔra mun na o fana ye aya 8 ye cogo min na an b'a ɲini ala fɛ ala k'an dɛmɛ k'a faamuya di an bɛɛ ma. na والتين والزيتون. والتين ala ko a b'i kale toro la wa zaytuni ani zaytuna walma watin ala ko k'a b'i kale masjidu nuh misiri dɔ bɛ yen k'a jɔra judi kulu sanfɛ k'a tɔgɔ da nuhana kale ala b'i kale o misiri la walma ala ko k'a b'i kale al-qudusu sharif baitul maqdisi ko de tini wa zaytun ani al-haramul makki n'o ye makka misiri ye dɔɔninkɛla dɔ fana ye nin kuma fɔ u ye kuma kɔrɔ wɛrɛ fɔ a la fana mun tɛ nin ye nka mun kɔni dɔnnen don a tin o ye toro ye ala ko a b'i kale yiri la mun ye toroju ye wa zaytun k'a b'i kale yiri la mun tɔgɔ ko zaytun a bɛ fɔ mun ma tubabukan na ko olive yɔrɔ de la k'a fɔ n k'ale de tulu ka fisa n'an ka bi waati tulu bɛɛ a sɔngɔ ma nɔgɔn dɛ o de kama maa caman t'a ta n'o tɛ e bɛ tulu caman don ye a ma ɲi koyi bana de b'a nɔfɛ nka olive ne ma ngo fɛn t'a la nka olive banabaatɔ man ca dɛ olive ɲaminen a man ca dɛ o de kama sɔngɔ fana ma nɔgɔn dɛ a tulu ka fisa a ka sanu wa kɛnɛya don a ɲaminen bɛ fura caman fana na walasa an bɛ se k'an yɛrɛ furakɛ n'a ye cogo min na o de ye zayituna ye nin yiriju ninnu tɛ anw fɛ yan an ka farafin jamanaw kan a man ca nka n'i taara arabu jamanaw kan a ka ca dɛ n'i ma fili ka ɲɛna diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ bɛ a yiri ka ca dugukolo min sanfɛ ni yɔrɔ bɛɛ ye o ye Espagne de Espagne de bɛna première position o kɔfɛ Palestine ni Israel o dugukolo bani a caman ba b'olu fana fɛ an ka farafin jamana kan yan Tunisie a ka ca yen kosɛbɛ fana bari zayituna yiriba don a kisɛ ye fura ye a tulu ye fura ye a gɛsɛ yɛrɛ fana y'a dama fura ye
ala ko kabi kalala hal ne teni mbedo ablay kuna ala ti kale felangolona nalay kale fenwo fena ona barka na bonya binyona wa zaytuni kale ala bi kale zaytuna fenana aha وطور سينين كان طور سيناء ويقولوا له دي ألقمار موسى فيقولوا من كرافة وطور سيناء والمطور سنين كان طور سنين وقولوا كالي الله تعالى بي كالو فنانا وهذا البلد الأمين أنني دانا يدوغو كومين كالي الله نو يمكاي من كلالا وركما دونغالو يا إرايا والتين والزيتون كوي سيدنا عيسى عليه السلام كوي كتشيدي كفولي وطور سنين سيدنا موسى عليه السلام كوي كتشيلي فولي وهذا البلد الأمين كوي ألكرا كتشيلي كفولي نكما فنفر الله عليه السلام ألكو وهذا البلد كان ندوغو من فلا الأمين منكرا حكلي سيجي دوغي كداك حكلي سيجي بمكادا كدا من كافريا واتي فوبي سيغريتي دانيو تايدا يجني تشامانغا لوغوبالي مي ما مغانتا مي فلودا مدينه فنتا مو ميدا مدينه فرام مكه كا شيته تشينين كلا كولو شيته تشينين كلا مارا ni kara tiyeni gelay ni mabbo jona dugu yere bi yira imine bagawla ma fen fe dona ni tiyeni ngani ni dugu flala ala ifura bo abeka woronyam abe hal na ngani yebile titoyi wallahi te sutura Allah taala ba mena wajiye be kono dugu min be ko kafirite do akono ni dugu flala kafirite do madina kafirite do makka hali wuddo ndala ibase bene ko kafiru temesra fle kafiri mun be fe kata saudi dugu werela ninzrani ko de kafiru temesrai ngani isra min vle ko silama ubi temeni fe kata makka wal madina kafirite do ni dugu flala hal ni dajali nana dajali tise makka tise madina ni ala ka bunya e kata ka dini nduguma kabini kunu ala e basigi dama wa bi fena basigi be wa hadha al balad al amin kanini basigi duguba kale ala bi kalala لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم لقد خلقنا الإنسان على كتير لا ني أدم الدين في أحسن تقويم دان شغو لا تشيني كالي على يادم الدين دالا كادم الدين جلان كاجو كاتشيني يفون فني إدان شغو كاين كتما بك في أحسن تقويم كالي على يكمبوزي شغومي ko composition temaka c'est la meilleure composition ala yeddan ki sigi nyon san fe chogo min kaka ni betay e ga mishila je bay e ga sagala je e ka bala je inye be fe on fe na adama den klan chogo kay na bay e ga mishini je chogo ita fo kala ali kun ngane gani mishini nyoy ase yeddan ni gayin katimaka iche gayin katimaka kali ala yadama den dan chogo chenyi ki sigi chogo chenyi na kungolo ba nola obe place mina okanye ka klaka kungolo ka fencha mamboala e klo bale la numbala dabala nyebala ka klaka fendo blo kesuba fene kono ko de ka dama den reka moteri no yi servoy na tebe ma chama ya danjogo kayele me kana hakiliti nyofe hakili fen fitini de adama den far kolola no chiyana kaba aka janyate la jetukuna aka bunyate la je hal na chekan ni fado na la mugo babla krefe kani bele dilin koloshi kungulo la ka bolo jigi chogo nyumana disi ba place la kono ba place la semba place la fatabarakallah ahsanul khaliqin kali allah yem masami kadani chogo kaina laqad khalaqna al insana fi ahsani taqwim ko chiena li alaye adama din dan chogo chenyina ثم رددناه أسفل سافلين ثم رددناه أدم الدين دانا دان شوكو تشينينا كنا ما على دون شوكو تشينينا على نالا سجين أسفل سافلين دوغما فم بلجلين دوغما كابيلا سجي دوغما فم بلدوغما دون غلاوكو أي كوني كورولا دي ني كورولا يكونغا جانغا ماوني بي كورولينلا enye be chaman ko kurule na kunti ta demsena ko no koy demsena la koko kunga doga kunti mun panko mangan kunga doga kan kunti se kamumbo obe munyira obayira ka fada madin chaman be demsena ma fanga bilada e be se yoro do la kamale ngoro yala ere ko ninti fushi ble kunna ke be dese wala sa fen mana bo ere ba fo ki be senina
kadaka ala to fanga di mai kwalin do yikaje yikabo waso nana ngani korola kaba ka damne sambi woronin duru sambi wolumla e ko erati folo chakorobawe natanza bila mato makono kabni ka biduru dugube je ka baybe nyuari li damne biduru koni biduru dugube je on ka bi wati la kuma ibe do ye ka nyuari ibe do ye bi ni ya koro kayira be kina ko ale de koro ni doy o kolo don jogo ti gele gui anga dumunu make kele yan koro ba jogo ti kele ma do be indi sambi shegi na fore ba fa ko ay ka shiteni kasura shido allah ya shido na zambina ni duru sambi woro ni ndoni o yan klale bara la pe dumini nun de baga ankele gui o baga ankoro jona kulutugu daw baga yuba fasaw baga yuba ko fena be kuru jona ala ko ni demseniya be kofe summa radadnahu asfala safilin kale ala bala segi duguma fembe la jelen duguma dogo ko ni ciena de ni manya Allah ta'ala bi jashi ini ka da maddinya hali ala be fali usaya katimeka fali de sogote nyimenge no te fali ma fenga ala la goy ama fenga ala la de fali ma fenga ala la ka foko ala ya ta ciyo makede ala ya sogo duni haramiya anka anyere ka kenya de kama no te ni kafiriyara fali ka de ala yakatimeka hali le akada ala yakatimeka أما سورة أنفال لا باكما فوا وكو إن شر الدواب عند الله الذين كفروا دمفن بلا منك قوالا يكتم الدمفن بك كوي كافرين ألا كان كشي كافر ياما كوني تيانا كبا ألا بيجي كدمفن بلا جلين دوغما نعم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون إلا الذين آمنوا كفنا كرما يمامنوا لمن يرى وعملوا الصالحات ككلك بارا يمنك فلهم أجر ألكم من لمن يلنوا بارا يمنك ko sarabu tigila mawye ghayru mamnun saramiye sarakotige baliye saramiye saradafa baliye ko koro saradafa lembe dima ni kalimaniya ni kabara nyumay فما يكذبك بعد بالدين فما يكذبك بعد بالدين ala ko ni dina benye folen ko fe kaba halisa ni manu mbeke galontige yamuna halisa ubani ndu ilamuna muna obi soso ni kuma be wala len ko fe ko muna obeke soso nutaga ko tuitala أليس الله بأحكم الحاكمين أليس الله بأحكم الحاكمين كيلا ألم كي كودون باو بلا كودون مسايو إيه كودون چوكو چوكو فالك كودون تيكا كودون إنسانجي وكما جابيه بلا ولكما عبد الله بن عباس أنا علي كالني الممين فوكي تسلا كي كفو بلا وأنا من الشاهدين تيانا نسونا تيادو ala ede ka kodon ka bon ka time be ka kodon ka ngala kirare ma fode sahaba wani tabina dawlu de barka do ala ka kelema ko min ngali de kera o yin ngali fina ko jabi sabati alaysa allah bi ahkamil hakimin yala ala make kodon baw bela kodon masayewa ere bi to ka foko awo bala o korode ko awo wane ere sere yara o ka foko ala ka kodon ne ka bon ka time kodon be ka suratu tin alefana be bani yorala ya kabe ayashegi ma insha Allah amma ina Allah fa ala kan jidi afamuna ala kalimana wajidi an duskum fanana